kɛnɛ kan lada an ta wuli k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn aw ni sɔgɔma fɔ aw sigiyɔrɔ la segukaw k'o fo k'u waleɲuman dɔn bamakokaw fana k'u fo k'u waleɲuman dɔn min ye kunnafoni sɛbɛnw ye a bɛna lase sisan balimakɛ Amadu Jalo fɛ Boubacar Traoré Grand B ale bolo bɛ nɛgɛ karafe la lamɛnbaa cɛ ni muso an b'a fɔ a la aw bisimila. Joliba FM bi kunnafoni gafew limanaw kunnafoni sɛbɛnw na an b'a daminɛ bi ni fasirili sɛbɛn min u k'a ma ko le canard déchaîné limanaw canard déchaîné kumana limanaw ja min bɛ ale bɛ kuma ni jaw de nka ja nu hakilaw bɛ ɲɔgɔn na ja min bɛ bi ni canard déchaîné ka ja do limanaw ja in kuma min b'a la bi a n'a a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na min ye cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye n'o ye bandaw ye ka taa se a ka dankan ma colonel Asimi Goita fo ka taa se premier ministre yɛrɛ ma Muktar Wan nin cɛ saba de donninen don limanaw gafe belebelebaw la gafe minnu bɛ carton dɔ kɔnɔ a b'u bɛɛ lajɛlen kunkolo sanfɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ka taama n'a ye wa bɛɛ de wɔsilen don limanaw ni ninnu ka taama a bɛ min ko fɔ o ye k'a fɔ doni b'u kunna doni min n'o ye jamana yɛrɛ yɛlɛmanibaw ye doni min fana ni o ye baara belebeleba minnu bɛ u ɲɛ cɛmancɛ fanga in kɔnɔna la limanaw ni hali sisan ta sen tɛ ka bɔ sisi sen tɛ ka mɛnɛ a baara ninnu siratigɛ la o la cɛ saba in cɛmancɛ fanga ɲɛma bandaw ale kɛn bɛ ka carton fankelen ta min ye colonel Asimi Goita ye ale yɛrɛ bɛ fankelen b'ale bolo Muktar Wan fankelen b'ale bolo yɔrɔ nin cɛ saba jamana bɛ olu de bolo bi ka fara gouvernement maa tɔ kan limanaw baara minnu bɛ yen i n'a fɔ lakanabaliya o y'a damana doni ye yɛlɛmani minnu bolodalen don politiki ko ni an ka jamana kolatigɛ cakɛdaw o y'a damana doni ye kalata min bolodalen don jamana kɔnɔna la yan o fana y'a damana doni ye jamanakuntigi kalata ko don ka taa se hali wasaden kalataw a farabugu labilali limanaw ani bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ ka sigi u kunna ka o lajɛ o ka segin a seginna kɔrɔ la nin bɛɛ lajɛlen ye baaraw ye baara min limanaw kalo 11 o de tora cɛmancɛ fanga baarakɛlaw bolo wa kalo 12 in limanaw an ka taa don dɛ kalo 12 in ye boli biribiribiri yɛrɛ ye sabu ko min tɔ tora kalo 11 ye fasirili sɛbɛn ka kuma la limanaw o kɔni ye i jɔ kan kɔnɔ de o la sa a jirala k'a fɔ limanaw an ka jamana kɔnɔ yan min ye cɛmancɛ fanga ye an b'o de la yɔrɔ kalo 7 kɛra la ka ban a tɔ tora kalo 11 min ye jamanaden caman bɛ yen min ni olu ka fɛla ye o fɛla yirala limanaw k'a fɔ cɛmancɛ fanga in kɔni sigira kabi fanga kɔrɔ taara nka ka se fo nin waati ma a jirala k'a fɔ baara kɔni tɛ bi maaw bɛ se k'u bolomada min ma wa maaw yɛrɛ ɲɛ tɛ fɛn na min ye u ɲɛ wasa nka ko sigi dɔ kɛra araba tɛmɛnen in na avril kalo tile 7 Radisson Blu la Bamako yan nɔ ministre sow ɲɛmaw conseil ni directeur n k'a fɔ secrétaire général a n'a a ɲɔgɔnna caman olu tun bɛ a kɛnɛ ka ye dɔwɛrɛ tɛ o ko ka cɛmancɛ fanga maaw halisa limanaw ka bolo don u kɔrɔ walasa u bɛ se ka cɛmancɛ fanga baara a ka se yɔrɔ la jama sigin bɛ ka min kɔnɔ a kɛnɛ yɛrɛ ka yɔrɔ Mali dɛmɛbaaw tun bɛ i n'a fɔ PNUD ɲɛmaw Alfredo Texera ale tun bɛ yen ani fo ka taa se premier ministre ma Muktar Wan ani secrétaire général adjoint min bɛ o ni tɔgɔla bɛnko la Jean-Pierre Lacroix ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛnɛ kan limanaw u bɛɛ ka fɛla ye mun ye ko cɛmancɛ fanga halisa limanaw a ko sumayalen don baara min bolodalen don u bolo ani waati min bolodalen don a ko la halisa foyi tɛ ka kɛ cɛmancɛ fanga ko la nka min sera ka kɛ ni maa yɛrɛ bɛ se k'a fɔ o ye ko ye nka o tɛ maa ɲɛfa o ye ko seni jɛkulu min sigilen don kalata labɛnko la yɔrɔ ale cira ale maa minnu kan ka bila a kɔnɔna la o maaw kan ka sugandi limanaw n'a fɔra ko fɛn kelen nin bɛɛ la fɛn kelen dɔrɔn de sera ka kɛ min ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaw ye o b'a jira k'a fɔ kalo 11 min tora u ye limanaw sigi tɛ a ko la bilen dɛ kuma ye nin ye an ye nin bɔ le canard déchaîné kɔnɔ ale canard déchaîné kelen na Bɔkar a jiralen don k'a fɔ ko min ye Yad Agali limanaw Yad Agali ko a salen walima a ɲɛnɛma Faransi mago b'o de la bi Faransi ye kosa in na
Yad Agali u yɛrɛ ka fɔ la Faransi ni laseli min kɛ ni u ye papier dɔw bɛ yen n'u k'a ma ko trakiw kunnafoni dɔw don limanaw ka taa k'o ta avion na k'o filifili Kidal mara la Tesaliti dugu kɔnɔna la a kɛra araba tɛmɛnen avril kalo tile 7 limanaw ni o sɛbɛn fura minnu bɛ yen ni Yad Agali jaw b'a la limanaw i b'a sɔrɔ Faransi kelen don k'a ka cikan de sɛbɛn a sanfɛ cikan min ni u ka kuma la ko Yad Agali ye jɛkuluba min bɛ diɲɛ kɔnɔ n'o ye Al-Qaida ye ko Yad Agali bɛ olu de ka ci la wa u bɛ fɛ ka Yad Agali yɛrɛ a bɛ fɛ ka Azawad ci ani u ka laadala ko kɔrɔw ani u ka danbew ka bɛɛ lajɛlen tiɲɛ ko Yad Agali ci bɛ o ci de la Faransi ye ni cikan min ni a y'a kɛ gafew ye ka filifili Kidal n'a fɔ Tesaliti ale dugu kɔnɔna la limanaw k'a bɛna fɔ Faransi ka cakɛda min bɛ n'o y'u ka service secret ye u bɛ fɛ a mana tɛmɛ cogo cogo kan a gɛlɛyara a nɔgɔyara Yad Agali ka se ka tɛgɛ da a kan a kɛra a ɲɛnama ye a kɛra a sale yɛrɛ ye limanaw Yad Agali Faransi yɛrɛ de b'a nɔfɛ bi kɛlɛkɛlɛ nka Fasiri ka kuma la ko Yad Agali ko a bɛna fɔ Faransi b'a nɔfɛ k'u t'a nɔfɛ ka daga bɔ Mali dala sabu ko a bɛ ka tanama ko bamanca wale kɛ Mali kɔnɔna la yan dɛ ko nka Yad Agali Faransi b'a nɔfɛ limanaw ka sababu kɛ ko ale Yad Agali kelen ma sɔn de Mali yɛrɛ tilali ma yɔrɔ nin ye dabaliban kuma ye Fasiri ka kuma la ko n'i ye jateminɛ kɛ kabi bɛnkan sɛbɛn in bolonɔ bila la fo kana se an bɛ waati min na ko sisan bamanci jɛkulu minnu bɛ yen n'o ye surakaw n'a ɲɔgɔnnaw ye limanaw ko Yad Agali n'a ka ko bɛɛ lajɛlen ko a ma sɔn Mali yɛrɛ tilali ma fiyewu ale ka laɲini ye mun ye sariya n'o ye diinɛ sariya ye o ka sigi Mali kɔnɔ o ka kɛ taabolo min n'an bɛ taa n'o ye nka ko k'a fɔ Mali yɛrɛ tilali ka Mali kɛ jamana 2 ye ko Yad Agali a ma sɔn o ma a ma sɔn o min ma dɛ k'a bɛna fɔ Faransi de ɲɛ tinɛ y'o ye Faransi tulo tinɛ y'o ye u bɛ fɛ bi Yad Agali ko yɛrɛ k'a ban pewu wa u ye hali maa min ni e kɛra a ye fɛn ye maa min ni e kɛra a hala kibara dɔnba ye ka f'u ye limanaw ko u bɛ sɔn ka donboloba kɛ e ye walasa k'i ladiya Umar Babi ka fasiri don limanaw an ye nin bɔ le canard déchaîné kɔnɔ aw bonya bi kunnafoni la kunnafoni de sɛbɛn min bɛ ni o ye lesɔr ye ale kumana limanaw ko min ye Sidi Ibrahim Ould Sidati limanaw ko a fara kunungo Bamako yan nɔ maa dɔw fɛ maa minnu ni u ma sidɔn Sidi Ibrahim Ould Sidati yɔrɔ ale de ye Sema ka ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔba ye coordination des mouvements de l'Azawad jɛkulu min ni limanaw olu sigi kan ye Azawad ko la a ɲɛmaaba o de ye Sidi Ibrahim Ould Sidati ye ni limanaw a ka so yɛrɛ min filɛ nin sirakɔrɔ Mɛgɛntana commune 6nan na Bamako yan nɔ limanaw ko u taara a fa marifa la fo a ka so fo a ka da yɛrɛ la limanaw marifa cilen a la joginda kɔni ma ko a la sabu kelen ko ka taa n'a ye kɛnɛyaso la n'u k'a ma Golden Life limanaw o yɔrɔ de la ala y'a ka kalifa minɛ la min ye fatuli yɛrɛ a sɛmɛntiyara min bɛ tali kɛ Sema ale ka kuma lasela fɛ Atayi Ag Mohamed ale y'a jira k'a fɔ ko Sidi Ibrahim Ould Sidati ko marifa cira a la kunun sɔgɔmada joona yɛrɛ fɛ waati min na a bɛ ka a ka générateur o dilan a yɛrɛ ka so wa hala a yɛrɛ balima den dɔ bɛ yen limanaw o fana ye a sɛmɛntiya k'a fɔ k'u ye marifa de ci a la yɔrɔ u sɔrɔla ka taga taa n'a ye kɛnɛyaso la nka joginda in a ma ko a la k'a bɛ n'a fɔ limanaw Sema coordination des mouvements de l'Azawad a filɛ nin cɛba dɔ de filɛ nin min ni o bɛnnen filɛ nin u ka kulu kɔnɔna la wa hali limanaw ko nin bɛ sɔn ka dankari kɛ an ka bɛn na dɛ waati min na an bɛ ka bɛn ɲini Mali kɔnɔ yan n'a fɔra maa b'o la maa min bɛ yen ni su ko ni wuli ka jɔ su ni tile a bɛ wuli ka jɔ la o bɛnko kuma la a da b'a la kabi bɛn sɛbɛn bolonɔ bila la san 2015 ale Sidi Ibrahim Ould Sidati kelen limanaw ale de y'i bolonɔ bila min ye maa minnu bɛ yen ni olu kun ka wuli ka jɔ de ko ka Mali tilan u tilala ka sɔn k'a fɔ ko u bɛ don da fɛ n'o ye bɛn da ye ale kelen de y'i bolonɔ bila a gafeba in na bɛnkan sɛbɛn san 2015 waati wa min ye jɛkulu fana bɛ yen n'o ye arabu ka jɛkulu mouvement arabe de l'Azawad MAA
o secrétaire général fana kundo mado mini limana benga 7 ko ina a joro boyna kosebe wati mina Sidi Ibrahim Ould Sidati ayra ye wulika joke wala saka kuma nyogonya banamini benga 7 kerengereniala abseka ke Mali fantan nani yoro akele kosaina Kidal benga 7 jekulu mimbe no CSI ugata uka nyogonya ke Kidal ako Sidi Ibrahim Ould Sidati aka wulika jo ere boyna ula kosebe o hali kosaina a jirala ka fo ni jatemne ke minye communal mimbe tomoktu nuka mako ber o mer korodo limano a jirala ka fo aye wulika jo minunke sema ere konala sema bi seka do bengo kuma indafe chugumna ako ode dago shere boyana limano fatuli ngoni kele ma chamambe inafo jien ke la tomaka la sigidembe malla Mohamed Sali anandi falereka bara bana kaba malikono ya fukata se ministre mimbe lakana ko kuna Sadio Kamara ana tonya mimbe ben kuna colonel Ismail Wage limana ununu wula kata kenya so ina Golden Life kata unyeda aka olasa limana ajala ka foko ni fem bilebele bay dimido kado anga benga 7 kono sabu wati mina benga 7 abika sira soro abika CSR no e comité de suivi de l'accord alebika ka nyonyo ke Mali fantan nani bela jelefe wati na furako chekele mbe ko aka wulika job boyana bengo kuma ina limano onna na fani chuwaina aye bela jele dabalba wa aballa bela kuma ini neka kumate ayini mbo lesor kono bi somarena au bonya bi kuna funla Joliba kuna fundi sebe mbe ni oye lesori ale kumana limano ko miye Sidi Ibrahim Ould Sidati limana ko a fara kunungo Bamako yanno mado fe mamenu nin umashidon Sidi Ibrahim Ould Sidati yoro ale de he sema ka ko bela jele nyene bo baye coordination des mouvements de l'Azawad jekulumi ni limana wolu sigi kanye Azawad kola anyema ba ode ye Sidi Ibrahim Ould Sidati nye ni limana akaso ere mi fle ni sirakoro megentana komin worona na Bamako yanno limana ko utara afa marfala fo akaso fo aka daire la limana marfa chile ala joginda kon ma ko ala sabu kele ko katana ye kenya sola nuka ma Golden Life limana o yoro de la ala ya ka kalfa minala mi fatulu yere asemenjara mimi talike sema aleka kuma la sela fe atay ag Mohamed ale ya jira ka foko Sidi Ibrahim Ould Sidati ko marfa chira ala kunun sogomara jona yere fe wati mina abika aka generateur odla ayreka so wa hala ere balma deno be limano ufana ye asementia ka foku ye marfa de chi ala yoro usola ka takatana ye kenya sola nga jugindai amako ala ko abina fo limano sema coordination des mouvements de l'Azawad aflene chebado de flene mini o beneflene ukakulu konala wa hali limano ko nimbe songa dan karike anga bena wati mina ambika benyini Mali kono ya na fora mabola mamimbe ni suko ni wulika jo shunitle abe wulika jola o bengo kumala adabala kabi ben seben buluno blala samba fla anita ani duru ale Sidi Ibrahim Ould Sidati killing limano ale de buluno bla miye mamunu be ni olukun ka wulika jode ko ka Mali klanga u klara ka son ka foko ubidon dafe no e ben dai ale kelen de buluno bla a gafe bayina benga sebe samba fla anita ani duru wati wa miye jekulu fana be no ye arabuka jekule mouvement arabe de l'Azawad MAA o secrétaire général fana kundo mado mini limana benga 7 ko ina a joro boyna kosebe wati mina Sidi Ibrahim Ould Sidati ayra ye wulika joke wala saka kuma nyogonya banamini benga 7 kerengereniala abseka ke Mali fantan nani yoro akele kosaina Kidal benga 7 jekulu mimbe no CSI ugata uka nyogonya ke Kidal ako Sidi Ibrahim Ould Sidati aka wulika jo ere boyna ula kosebe o hali kosaina a jirala ka fo ni jatemne ke minye communal mimbe tomoktu nuka mako ber o mer korodo limano ajala ka fo aye wulika jo minunke sema ere konala sema bi seka do
bengo kuma in dafe cogo min na a ko o de dagosi yɛrɛ bonyana limana fatuli ngoni kele ma caman be i n'a fɔ diɲɛ kelatɔnba ka lasigiden bɛ Mali la Mohamed Sali Anadif ale yɛrɛ ka baara banna ka ban Mali kɔnɔ yan fo ka taa se ministre min bɛ lakanako kunna Sadio Kamara a n'a tɔɲa min bɛ bɛn kunna colonel Ismail Wage limana ninnu wulila ka taa kɛnɛyaso in na Golden Life ka taa u ɲɛ da a kan walasa limana a jala k'a fɔ ko nin ye fɛn belebeleba ye dimi don ka don an ka bɛnkan sɛbɛn kɔnɔ sabu waati min na bɛnkan sɛbɛn a bɛ ka sira sɔrɔ a bɛ ka CSA yɛrɛ n'o ye comité de suivi de l'accord ye ale bɛ ka ɲɔɲɔw kɛ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ waati n'a fɔra ko cɛ kelen bɛ yen ko a ka wulikajɔ bonyana bɛnko kuma in na limana o nana fa nin cogoya in na a ye bɛɛ lajɛlen dabali ban wa a balila bɛɛ la kuma in ye ne ka kuma tɛ an ye nin bɔ lesɔrɔ kɔnɔ bi sɔgɔmada in na aw bonya bi kunnafoni la ni an tora kunnafoniw lakali la limanaw an bɛ don min ye le soir de Bamako kɔnɔ soir de Bamako y'a jira k'a fɔ limanaw an bɛ sunkalo kalo la ko an bɛ sunkalo kalo la nka nin kalo ye kurantigɛ kalo de ye an ka jamana kɔnɔ yan sabu sango waati min na a bɛnna tile ŋaɲaŋaɲa bɛ bɔ waati min na yɔrɔ o ye laada ye anw fɛ yan tilema mana kun bɔ ka ban limanaw énergie du Mali ale b'a delimako daminɛ delimako o bila ka gɛlɛ don kelen ɲɛguwan ye a jirala k'a fɔ sunkalo ɲina sunkalo limanaw kurantigɛ banbali min ye an dala nin ye a sera ban ye ten sa san o san ko kelen ka sunkalo min daminɛna kunungo avril kalo tile 13 san 2021 limanaw ni a bɛnna waati ma tile ka kalan tile ka goni kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ yan n'a fɔra waati kelen fɛn min bɛ kɛ maaw lafiya sababu ye n'o ye courant ye limanaw o fana bɛ tigɛ maaw la yɔrɔ a kɛra dɔndɔrɔni dɔnkoma ye soir de Bamako ka kuma la a ko kunungo yɛrɛ i kɔrɔ waati jan tɛ kunungo i kɔrɔ Bamako sigida caman bɛ yen courant limanaw i kun t'a y'i ɲɛ la a jirala k'a fɔ nin ye maa caman y'i ka nisɔngoya de jira ko hakilila jiginna limanaw kalo min ye nin ye n'o ye sunkalo ye limanaw n'a fɔra n'o nana bɛn ni kurantigɛ banbali ye Mali kɔnɔna la yan a bɛ dɔ de fara gɛlɛya kan tuguni maaw bɛ sun na n'a fɔra ko courant bɛ tigɛ u la maaw ka baaraw bɛ sen na courant bɛ tigɛ u la yɔrɔ o tɛ fɛn ye min ka ɲi o la sa soir de Bamako ka fɔ la a kɛmɛ ka ɲininkali yɛrɛ kɛ ko énergie maaw dalakan baarakɛlaw dalakan bɛ kɛ mun ye ko aya minan t'u bolo walima énergie ko walima a baarakɛlaw limanaw charge de ka ca courant yɛrɛ ma n'i ye jateminɛ kɛ nin dalakan min ye nin ye nin dun ye san o san de nin kuma bɛ fɔ hali sango nin waati kelen in na kurantigɛ min kɛra ale énergie du Mali ɲɛmaa kelenw bɔra ka nin ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye ko minan min ne u bɛ EDM maaw bolo ka baara kɛ n'a ye minan nu u kɔrɔla wa ka kan minan kuraw de ka na limanaw ne o fɔra n'a fɔra san kelen o minan kɔrɔ kelenw bɛ yen halisa o ma se ka san o ma se ka nɔna bila an dun b'o de lahalaya la baara dun bɛ ka kɛ facture bɛ sara wari bɛ minɛ maaw la kuma bɛɛ miliyari hakɛ min bɛ don EDM kɔnɔ san o san limanaw o de dagosi ka bon o minanw bɛ to yen ten o kuma bɛɛ o bɛ kɛ kuma ye san o san an na sigi o ko kunna jɔnni ta ye ala kɔlɔlɔ ye o ye jamanadenw ye nka EDM limanaw ka sira sa u ka bɔ ni waleya ninnu kɔnɔna la waati min na an bɛ sun na maa minnu bɛ yen ni olu yɛrɛ maa minnu bɛ yen ni olu si janfara limanaw yɔrɔ a caman bɛ yen u tɛ se ka sigi u tɛ se ka jɔ ni courant t'u kunna walima fiɲɛ t'u kunna EDM kan ka lajɛ ka miiri nin bɛɛ lajɛlen la n'i ye jateminɛ kɛ k'a jirala k'a fɔ maa dɔw yɛrɛ bɛ yen minnu bɛ wulikajɔ la minnu bɛ fɛ ka hali fara ɲɔgɔn kan u boloda min ye énergie ɲɛmaa ye a DG a n'a ministre yɛrɛ min bɛ courant ko kunna limanaw ka u bali hali u ka courant a ka se ka mɛnɛ sabu i tɛ se ka courant tigɛ maa la i kan k'a di minnu ma ko e yɛrɛ courant bɛ e kunna o la sa limanaw n'a a kana se o hakɛ ma minnu bɛ ɲɛmaaya la bi ministre n'a ka directeur u ka lajɛ maaw kana dimi ka se hakɛ dɔ la n'o tɛ limanaw min ye a fɔra ko maanifin dusukun tiɲɛni limanaw ale de bɛ tiɲɛni kɛ a ko kana se o yɔrɔ ma soir de Bamako ka lakalili don ale soir de Bamako kelen in kɔnɔ limanaw ko ministre min bɛ an ka sigida kunna ni o ye Bernadette Keita ye k'a ye sariya dɔ ta kɔsa in na
limana ka jira k'a fɔ ko an ka kungo kɔnɔnaw la jiri dɔw bɛ yen jiri minnu no o ye maa magoɲɛ jiriw ye ka a yamaruya ko ka a tigɛli daminɛ limana jɔnni de bɛ da nin na k'a fɔ ko cɛmancɛ fanga minisiri min ye nin ye ni muso don ale de ɲɛsinnen don an ka sigida o lakanani ma a filɛ nin ye ka yamaruya di ko min ye jiri dɔw bɛ yen jiri minnu limana ni a tigɛli a bɛ sɔn ka kɛ kɔlɔlɔ ye an ka sigidaw ma maliden caman kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin waleya min tale filɛ minisiri fɛ k'a ma diya u ye wa a bɛna kɛ sababu ye limanaw kungo yɔrɔ an fɛ yan jiritigɛ o jiritigɛ a kɛra sababu ye mali yɛrɛ bɛ ka kɛ sahara jamana ye dɔw yɛrɛ ko mali ye sahara jamana ye n'a fɔra ko jamana faamaw yɛrɛ olu kan ka fɛn min lakana n'o ye an ka kungokolo ninnu ye min bɛ kɛ sababu ye an bɛ fiɲɛ ɲuman ni balo cogo ɲuman sɔrɔ ko ka o jiriw tigɛ limanaw a jirala k'a fɔ a fɛn don min na a ma bɛn n'o tɛ ka kɔn bi ɲɛ minisiri min tun bɛ yen n'ale tun bɛ a ko kunna ni u y'a ko gan ale dala kosɛbɛ jiritigɛla minnu bɛ yen u wulila ale nɔfɛ Useni Amion Gindo ale tun bɛ an ka nagakɔrɔ minisiriya la n'o ye sigida minisiri lakanani ye ale tun y'a jira k'a fɔ k'ale tɛ jɛn n'a ye ko jiri ka tigɛ mali kɔnɔna la yan an dun jiriko banna n'a fɔra ko maaw ka bila k'o jiriw tigɛ o tɛna ɲɛ ale ma sɔn a ma a waati la ale kɔni y'a ka waati bɛɛ kɛ a ma sɔn a ma munna nin waati in na madame Bernadette Keita ale min bɛ an ka sigida lakanani ani ɲɛta badabada ka ni sɛrɛ ka ni waleya in ka a wuli ko bɛɛ b'i yɛrɛ bɛɛ ka taa jiri tigɛ nka min ye Kita ye a jirala k'a fɔ yiri kofɔlen minnu ye nin ye ni olu de ye maa magoya yiriw ye a bɛ sɔrɔ yen yɔrɔ ninnu de la kosɛbɛ Kitakaw y'a jira k'a fɔ a ma diya olu ye wa olu tɛna don a da fɛ u tɛna minisiri ka segin joona joona a ye lɛtiri min bɔ k'a fɔ ko ka yiriw tigɛli daminɛ ko ka segin joona ka ko in k'a bali kuma ye nin ye an ye nin bɔ le soir de Bamako kɔnɔ aw bonya bɛ kunnafoni la ni an tora kunnafoniw lakali la limanaw an bɛ don min ye le soir de Bamako kɔnɔ soir de Bamako y'a jira k'a fɔ limanaw an bɛ sunkalo kalo la ko an bɛ sunkalo kalo la nka nin kalo ye kurantigɛ kalo de an ka jamana kɔnɔ yan sango waati min na a bɛnna tile ŋaɲaŋaɲa bɛ bɔ waati min na yɔrɔ o ye laada ye anw fɛ yan tilema mana kun bɔ ka ban limanaw énergie di Mali ale b'a delimako daminɛ delimako o bila ka gɛlɛ don kelen ɲɛguwan ye a jirala k'a fɔ ɲina sunkalo limanaw kurantigɛ banbali min ye anw dala nin ye a sera ban ye ten sa san o san ko kelen ka sunkalo min daminɛna kunungo avril kalo tile 13 san 2021 limanaw ni a bɛnna waati ma tile ka kalan tile ka goni kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ yan n'a fɔra waati kelen fɛn bɛ kɛ maaw lafiya sababu ye n'o ye kuran ye limanaw o fana bɛ tigɛ maaw la yɔrɔ a kɛra dɔndɔrɔni dɔnkoma ye soir de Bamako ka kuma la a ko kunungo yɛrɛ i kɔrɔ waati jan tɛ kunungo i kɔrɔ Bamako sigida caman bɛ yen kuran limanaw i kun t'a y'i ɲɛ la a jirala k'a fɔ nin ye maa caman y'i ka nisɔngoya de jira ko hakilila jiginna limanaw kalo min ye nin ye n'o ye sunkalo ye limanaw n'a fɔra n'o nana bɛn ni kurantigɛ banbali ye mali kɔnɔna la yan a bɛ dɔ de fara gɛlɛya kan tuguni maaw bɛ sun na n'a fɔra ko kuran bɛ tigɛ u la maaw ka baaraw bɛ senna kuran bɛ tigɛ u la yɔrɔ o tɛ fɛn ye min ka ɲi o la sa soir de Bamako ka fɔ la a kɛmɛ ka ɲininkali yɛrɛ kɛ ko énergie maaw dalakan baarakɛlaw dalakan bɛ kɛ mun ye ko aya minan t'u bolo walima énergie ko walima a baarakɛlaw limanaw charge de ka ca kuran yɛrɛ ma n'i ye jateminɛ kɛ nin dalakan min ye nin ye nin dun ye san o san de nin kuma bɛ fɔ hali sango nin waati kelen in na kurantigɛ min kɛra ale énergie di Mali ɲɛmaa kelenw bɔra ka nin ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye ko minan min ne u bɛ EDM maaw bolo ka baara kɛ n'a ye minan nu u kɔrɔla wa a ka kan minan kuraw de ka na limanaw ne o fɔra n'a fɔra san kelen o minan kɔrɔ kelenw bɛ yen halisa o ma se ka san o ma se ka nɔna bila an dun b'o de lahalaya la baara dun bɛ ka kɛ facture bɛ sara wari bɛ minɛ maaw la kuma bɛɛ miliyari hakɛ min bɛ don EDM kɔnɔ san o san limanaw o de dagosi ka bon o minanw bɛ to yen ten o kuma bɛɛ o bɛ kɛ kuma ye san o san an na sigi o ko kunna jɔnni ta ye ala kɔlɔlɔ ye o ye jamanadenw ye nka EDM limanaw ka sira sa u ka bɔ ni waleya ninnu kɔnɔna la waati min na an bɛ sun na maa minnu bɛ yen ni olu si janfara
limana yɔrɔ a caman bɛ yen u tɛ se ka sigi u tɛ se ka jɔ ni courant t'u kunna walima fiɲɛ t'u kunna EDM kan k'a lajɛ ka miiri nin bɛɛ lajɛlen la n'i ye jateminɛ kɛ k'a jirala k'a fɔ maa dɔw yɛrɛ bɛ yen minnu bɛ wulikajɔ la minnu bɛ fɛ ka hali fara ɲɔgɔn kan boloda min ye énergie ɲɛmaa ye a DG a n'a ministre yɛrɛ min bɛ courant ko kunna limanaw ka u bali hali u ka courant a ka se ka mɛnɛ sabu i tɛ se ka courant tigɛ maa la i kan k'a di minnu ma ko e yɛrɛ courant bɛ e kunna o la sa limanaw na a kana se o hakɛ ma minnu bɛ ɲɛmaaya la bi ministre n'a ka directeur u ka lajɛ maaw kana dimi ka se hakɛ dɔ la n'o tɛ limanaw min ye a fɔra ko maanifin dusukun tiɲɛni limanaw ale de bɛ tiɲɛni kɛ a ko kana se o yɔrɔ ma Soir de Bamako ka lakali don ale Soir de Bamako kelen kɔnɔ limanaw ko ministre min bɛ an ka sigida kunna ni o ye Bernadette Keita ye k'a ye sariya dɔ ta kɔsa in na limanaw k'a jira k'a fɔ ko an ka kungo kɔnɔnaw la jiri dɔw bɛ yen jiri minnu ni o ye maa magoɲɛ jiriw ye ka a yamaruya ko ka a tigɛli daminɛ limanaw jɔnni de bɛ da nin na k'a fɔ ko cɛmancɛ fanga ministre min ye nin ye ni muso don ale de ɲɛsinnen don an ka sigida o lakanani ma a filɛ nin ka yamaruya di ko min ye jiri dɔw bɛ yen jiri minnu limanaw ni a tigɛli a bɛ sɔn ka kɛ kɔlɔlɔ ye an ka sigidaw ma maliden caman kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin waleya min tale filɛ ministre fɛ k'a ma diya u ye wa a bɛna kɛ sababu ye limanaw kungo yɔrɔ an fɛ yan jiritigɛ o jiritigɛ a kɛra sababu ye Mali yɛrɛ bɛ nin ka kɛ Sahara jamana ye dɔw yɛrɛ ko Mali ye Sahara jamana ye n'a fɔra ko jamana faamaw yɛrɛ olu kan ka fɛn min lakana n'o ye an ka kungokolo ninnu ye min bɛ kɛ sababu ye an bɛ fiɲɛ ɲuman ni balo cogo ɲuman sɔrɔ ko ka o jiriw tigɛ limanaw a jirala k'a fɔ a fɛn don min na a ma bɛn n'o tɛ ka kɔn bi ɲɛ ministre min tun bɛ yen n'ale tun bɛ a ko kunna ni u y'a ko gan ale dala kosɛbɛ jiritigɛla minnu bɛ yen u wulila ale nɔfɛ Useni Amion Gindo ale tun bɛ an ka nagakɔrɔ ministeriya la n'o ye sigida ministre lakanani ye ale tun y'a jira k'a fɔ k'ale tɛ jɛn n'a ye ko jiri ka tigɛ Mali kɔnɔna la yan an dun jiri ko banna n'a fɔra ko maaw ka bila k'o jiriw tigɛ o tɛna ɲɛ ale ma sɔn a ma a waati la ale kɔni y'a ka waati bɛɛ kɛ a ma sɔn a ma munna nin waati in na Madame Bernadette Keita ale min bɛ an ka sigida lakanani ani ɲɛta badabada ka ni sɛrɛ ka ni waleya in ka a wuli ko bɛɛ b'i yɛrɛ bɛɛ ka taa jiri tigɛ nka min ye Kita ye a jirala k'a fɔ yiri kofɔlen minnu ye nin ye ni olu de ye maa magoɲɛ yiriw ye a bɛ sɔrɔ yen yɔrɔ ninnu de la kosɛbɛ Kitakaw y'a jira k'a fɔ a ma diya olu ye wa olu tɛna don a da fɛ u tɛna ministre ka segin joona joona a ye lettre min bɔ k'a fɔ ko ka yiriw tigɛli daminɛ ko ka segin joona ka ko in k'a bali kuma ye nin ye an ye nin bɔ le Soir de Bamako kɔnɔ aw bonya bɛ kunnafoni la kunnafoni sɛbɛn min bɛ yen ni o ye l'indépendant ye ale kumana limanaw l'indépendant ka bi kuma la min ye Aliyu Bubakar Jalo ye sɔrɔ bosoban belebele min filɛ an ka jamana kɔnɔ yan limanaw a ko Ibrahim Bokar Keita ko o tɛ fanga ɲini na bilen ala ma hinɛna Sumɛla Sise la limana Sumɛla Sise ala ka wele sera ale ma ninnu de ye maa ye maa minnu bɛ yen bi n'a fɔra ko kalata bɛ kɛ limanaw ninnu tun bɛ sɔn ka jɔyɔrɔbaw sɔrɔ nka Aliyu Bokar Jalo ko Sumɛla Sise ala ka wele sera ale ma Ibrahim Bokar Keita o tɛ fanga ɲini ko la bilen ko bi maa min bɛ yen bi ni jɔyɔrɔ fɔlɔ b'a bolo limanaw jamana kɔnɔ ko hali n'a fɔra kala ka ta bi ale de bɛ se ka kɛ maa ye min bɛ jɔyɔrɔ sɔrɔ a ko o ye Aliyu Bokar Jalo ye a welelen ko radio so dɔ fɛ limanaw ka ɲɛfɔli kɛ ɲininkaliw sɛmɛnen a la limanaw a y'i da don ko caman na minnu bɛ yen ni olu bɛ jamana ɲɛtaa ko fɔ Aliyu Bokar Jalo yɔrɔ cakɛda b'a bolo ko min ma ko Hydroma o sigilen don gazi ɲini na an ka jamana kɔnɔ yan Aliyu Bokar Jalo a ye ɲininkali minnu jaabi a caman bɛ yen a bɛ ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnena kalataw ani jamana yɛrɛ bɛ ɲɛtaa sɔrɔ cogo min na a ko san 2022 natɔ in na limanaw kalata minnu bolodalen don a ko ale Aliyu Bokar Jalo ale tɛ siran yɛrɛ ale tɛ ka siran wa a tɛ yɛrɛ k'a fɔ ko maa bɛ nin disi da ale disi la bi ni maa bɛ ta jamana kɔnɔ ni kala filila sisan Aliyu Bokar Jalo ale dan b'a yɛrɛ la sabu ale yɛrɛ ye baara minnu kɛ ani kalata min kɛra san 2018 a ye jɔyɔrɔ min sɔrɔ o ye danaya bɔ ka da a yɛrɛ kan a ko kuranko la Mali kɔnɔ yan a fɔra ko Mali bɛ kuran hakɛ min jeni n'i y'a suma a bɛ taa megawati
500 de la a ko ale ka cakɛda ye n'o ye hydroma ye limana o bɛ baara la farafina bunaku kan ko 10 giga central electric o bɛ k'o di farafina o bɛ k'o baara yɛrɛ kɛ wa ko n'i y'o suma Mali ta hakɛ ma o ka ca Mali ta ye siɲɛ 20 n'a fɔra ko ka courant di Mali ma bi Alu Boubacar Diallo ko ale bɛ se ka Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen limana ka courant di bɛɛ ma bɛɛ bɛ wasa courant ko la n'a fɔra k'ale ka kɛ jamana kuntigi yɔrɔ o kɔni tɛmɛ an ka taa ye a y'a jira k'a fɔ ko camancɛ fanga min ye nin ye u ka baara a kan ka kɛ mun ye o de ye ka kalata ɲɛnɛma k'o labɛn walasa jamana kuntigi kura o bɛ se ka sɔrɔ ka yɛlɛmaniba minnu bolodalen don jamana kɔnɔ o ka se ka kɛ n'o tɛ camancɛ fanga limana maaw sigimɛ ni yɛlɛmaniba minnu ye u tɛna se k'o kɛ dɛ u kɔni k'u ɲɛsin fɛn min ma o ye kalata de ye kalata min n'o ye bɛɛ bɛ se ka jɛni o ye don nataw la a y'a jira k'a fɔ ko bi Ibrahim Boubacar Keita ale tɛna fanga ɲini Sumayila Sise ala ma hinɛla la o fatura waati min na maa 24 olu y'u kanbɔ jamana kuntigiya nɔfɛ san 2018 ale ye jɔyɔrɔ sabanan sɔrɔ olu la limana ko bi Alu Boubacar Diallo a ɲininkali a ko a na se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ cogo di a ko ni ye ninnu cɛ fila bi ale ɲɛ tɛ maa la maa min bɛ se ka disi da ale disi la bi min ye lakanako ye limana a ko malidenw yɛrɛ dama de bɛ se ka lakanako in ka se hakɛ dɔ la hali n'a sɔrɔla maa wɛrɛ bɛna an dɛmɛ a ko misali ka ta o conseil islamique kan o min taara farabugu kɛlɛ ban pewu an yɛrɛ dama de bɛ se ka an ka kɛlɛw ban yan maa wɛrɛ bɛ sɔrɔ ka na an dɛmɛ bamananw ko ten ko n'i ka wara n'i bɛ fɛ k'a fa i yɛrɛ de b'a kunkolo minɛ maa tɔw bɛ sɔrɔ ka na i dɛmɛ o ye lakanako siratigɛ ye a y'a hakililajigi fana kɛ ko bi limanaw min bɛ tali kɛ Alu Boubacar Diallo a ko faransi kana an dɛmɛ faransi ko Mali cɛ ni faransi cɛ a ko o ko bɛna kɛ cogo min na a ko ni malidenw sɔnna ale ye kaban ka kala ta ale ye ka danaya da ale kan faransi ta kɔni y'a la u n'u sigi kan an lajɛ min y'an ja an n'o kɛ Mali kɔnɔna la yan min ye baaraw ye a ko k'ale ye baaraw kɛ ka kɔn bi ɲɛ foraji sen tɛ foraji sen maa dɛmɛ tɛ maa dɛmɛ ka taa se fɛn caman ma a ye dɛmɛ caman kɛ maaw ye min ye a yɛrɛ ko ten ko a mamuso y'o f'a ye a ko ni maa taara hiji la Magan i bɛ se ka i ka jurumuw bɛɛ to yen nka jogo min b'i la i n'o bɛ segin a ko ale ye jogo ye ɲumankɛ ye wa n'ale kɛra jamana kuntigi ye o ye tɛmɛ an ka taa ye fɛn fɛn ye Mali jɔli ye limana o baara a na o kɛ kuma ye nin ye an ye nin bɔ l'indépendant kɔnɔ sɔgɔmada in na aw bonya b'a la an bɛ kunnafoni kun cɛ ni min ye les échos welewele ye limana ale kumana ko tɛgɛ kɛra bandi mɔgɔ 4 na cɛ 4 minnu ni olu de ye Orange Money min filɛ ACI 2000 la yan nɔ limana ko olu de ye binna a kan 17e arrondissement mɔgɔw olu kɔni ka wulikajɔ kɛra sababu ye avril kalo tile 6 tɛmɛnen na maa 4 ka tɛgɛ kɛ u la u ka ɲininkali senfɛ maa 2 b'u la olu sɔnna k'a fɔ awɔ olu de ye agence Orange Money min filɛ nin ACI 2000 la olu de binna ka nafolo bɛɛ ta ka taa n'a ye nin waati na ko u ka koɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ fɛ ka bila tribunal de grande instance commune 2 olu ka bolo kan walasa sariya ye min fɔ u ka ko la o kiiri u ka se ka tigɛ commissaire divisionnaire Seydou Kulubali ale ka fɔ la o la sa ja min bɛ n'a a yalala réseaux sociaux kan les échos ka fɔ la ko wari tayɔrɔ ni wari bila yɔrɔ min filɛ nin ni commissaire divisionnaire ye yamaruya di maa kɛra ni cɛ 4 ye fɛn ye i ka kibaruya di u ma u kɔni bɛ ka u ɲini min ye kunnafoni minnu ni olu carila 17e arrondissement de ka wulikajɔ olu ye wulikajɔba dɔ kɛ min taara ka ɲɛsin falajɛ ma u taara don so dɔ kɔnɔ maa 4 ka taa sɔrɔ min ye maramafɛnw ye o b'u bolo maramafɛn minnu bɛ dilan tɛgɛ la ani minnu bɛ dilan nazaraw fɛ yen u taara u sɔrɔ u bolo ka taa se telefɔniw ma n'a ɲɔgɔnna caman u yɛrɛ ka fɔ la u ye ɲɛfɔli minnu kɛ limana u ye bengani fɛn fɛn kɛ u y'a bɛɛ da 17e arrondissement ma u tulo kan u k'olu ye bengani min kɛ limana u fɔlɔ kɛra falajɛ telefɔni feere yɔrɔ dɔ filanan o kɛra Orange Money dɔ la o kɛra Senu o kɛra janvier kalo tile 29 san 2021 dɔwɛrɛ kɛra u ka bengani sabanan o kɛra Wezɛndugu o kɛra Kɛnkɛri feerela dɔ a ka yɔrɔ la u taara bɛn u kan ko baarakɛla bɛɛ bila u disiw kan k'o nafolo bɛɛ ta ka taa n'o ye min kɛra mars kalo tile 27 tɛmɛnen ACI 2000 la ni o de kɛra sababu yɛrɛ limanaw
u ka ɲinini ka sɔrɔ ka da u ka u ɲini maa caman ye a ja ye réseaux sociaux kan o la sa Makan Ndiaye o y'a maa dɔ ye Sulemani Kulubali n'u k'a ma ko Papu olu kun minɛnen don Kulukoro yɛrɛ kasobonba la nka kaso dakarilen limanaw olu kɔni ye u ta kɛ marifaci olu bolila f'u taara ye Kure Mali fanfɛlaw la u ka sɔrɔ ka baara in bɛɛ lajɛlen de daminɛ ye ka sɔrɔ ka na Bamako yɔrɔ minnu bɛ yen ni u taara bɛn olu ka sɔrɔ k'o labɛn nka 17e arrondissement maaw fana ka wulikajɔ o nana laban limanaw tɛgɛ kɛli la u la kunnafoni bɛ bila nin kan limanaw k'aw fo ka aw waleɲuman dɔn les échos welewele ale de y'a fɔ Amadu Jalo kunnafoni lase Bokar Traoré bolo bɛ nɛgɛw la sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ gafe wɛrɛ olu lakali kɛnɛ kan a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. aw ni ce Radio Joliba ka kunnafoni gafew lamɛnli la. An bɛ kunnafoni kuncɛ ni min ye les échos welewele limanaw ale kumana ko tɛgɛ kɛra bandi mɔgɔ 4 na cɛ 4 minnu ni olu de ye Orange Money min filɛ ACI 2000 la yan nɔ limanaw ko olu de ye binna a kan 17e arrondissement mɔgɔw olu kɔni ka wulikajɔ kɛra sababu ye avril kalo tile 6 tɛmɛnen na maa 4 ka tɛgɛ kɛ u la u ka ɲininkali senfɛ maa 2 b'u la olu sɔnna k'a fɔ awɔ olu de ye agence Orange Money min filɛ nin ACI 2000 la olu de binna ka nafolo bɛɛ ta ka taa n'a ye nin waati na ko u ka koɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ fɛ ka bila tribunal de grande instance commune 2 olu ka bolo kan walasa sariya ye min fɔ u ka ko la o kiiri u ka se ka tigɛ commissaire divisionnaire Seydou Kulubali ale ka fɔ la o la sa ja min bɛ n'a a yalala réseaux sociaux kan les échos ka fɔ la ko wari tayɔrɔ ni wari bila yɔrɔ min filɛ nin ni commissaire divisionnaire ye yamaruya di maa kɛra ni cɛ 4 ye fɛn ye i ka kibaruya di u ma u kɔni bɛ ka u ɲini min ye kunnafoni minnu ni olu carila 17e arrondissement de ka wulikajɔ olu ye wulikajɔba dɔ kɛ min taara ka ɲɛsin falajɛ ma u taara don so dɔ kɔnɔ maa 4 ka taa sɔrɔ min ye maramafɛnw ye o b'u bolo maramafɛn minnu bɛ dilan tɛgɛ la ani minnu bɛ dilan nazaraw fɛ yen u taara u sɔrɔ u bolo ka taa se telefɔniw ma n'a ɲɔgɔnna caman u yɛrɛ ka fɔ la u ye ɲɛfɔli minnu kɛ limanaw u ye bengani fɛn fɛn kɛ u y'a bɛɛ da 17e arrondissement ma u tulo kan u k'olu ye bengani min kɛ limanaw fɔlɔ kɛra falajɛ telefɔni feere yɔrɔ dɔ filanan o kɛra Orange Money dɔ la o kɛra Senu o kɛra janvier kalo tile 29 san 2021 dɔwɛrɛ kɛra u ka bengani sabanan o kɛra Wezɛndugu o kɛra Kɛnkɛri feerela dɔ a ka yɔrɔ la u taara bɛn u kan ko baarakɛla bɛɛ bila u disiw kan k'o nafolo bɛɛ ta ka taa n'o ye min kɛra mars kalo tile 27 tɛmɛnen ACI 2000 la ni o de kɛra sababu yɛrɛ limanaw u ka ɲinini ka sɔrɔ ka da u ka u ɲini maa caman ye a ja ye réseaux sociaux kan o la sa Makan Ndiaye o y'a maa dɔ ye Sulemani Kulubali n'u k'a ma ko Papu olu kun minɛnen don Kulukoro yɛrɛ kasobonba la nka kaso dakarilen limanaw olu kɔni ye u ta kɛ marifaci olu bolila f'u taara ye Kure Mali fanfɛlaw la u ka sɔrɔ ka baara in bɛɛ lajɛlen de daminɛ ye ka sɔrɔ ka na Bamako yɔrɔ minnu bɛ yen ni u taara bɛn olu ka sɔrɔ k'o labɛn nka 17e arrondissement maaw fana ka wulikajɔ o nana laban limanaw tɛgɛ kɛli la u la kunnafoni bɛ bila nin kan limanaw k'aw fo ka aw waleɲuman dɔn les échos welewele ale de y'a fɔ Amadu Jalo kunnafoni lase Bokar Traoré bolo bɛ nɛgɛw la sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ gafe wɛrɛ olu lakali kɛnɛ kan a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. aw ni ce Radio Joliba ka kunnafoni gafew lamɛnli la.